Aw danse Maliba TV1 jabaranin kan ni aw ka kunnafoni sentelima waati selen. Furancɛ fanga jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye Tchad jamana ɲɛma ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Madame Fatime Aljine Garfa bisimila kunungu haraba juye kalo tile fɔlɔ san 2026 o min nana ni cikan ni farafinna jiko lajɛba wulikan ye ka di a ma n'o ye invitation ye. N'o kan ka kɛ juye kalo tile 15 ni 16 jamina ko lajɛ bɛna farafinna jamana caman kɔni fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnma ka bɔ Sahelu la yaasa ka kuma falen kɛ gɛlɛyaw kan jiko siratigɛ la ani ka fara fɛrɛw kan walasa ka wagati yɛlɛma kunbɛn. K'aw ladɔnniya ko Douane cɛdon kɔni olu ye boloda kɛ tramadol comprimé 250 mg ba 80 kan min t'u dogolen bɛ kari dɔ kɔnɔ ka bɔ an kɛrɛfɛ jamana dɔw la a jirala ko baara in kɛra ni kunnafoniya dɔw sɔrɔlenw ye k'a bɛ Douane cɛdon ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kɔni ko fɔ ɲɛnaminimafɛnw ni yɛlɛyɛlɛfuraw kɛlɛli la dancɛw la. Kɔkan kibariya dakuna Burkina Faso jamana ɲɛmaw ye ŋunuŋunuka dɔ galutigiya minnu bɛ ka boli furuba gorofo sanfɛ min na ko faamaw y'a ɲini Burkina tunganake minnu bɛ Faransi k'u ka segin u fa jamana la kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ u b'o galutigiya ni ka o kɔn u b'a jira ko ye kunnafoni jatigitanw de ani ka wele bila jamanadenw ma yanni k'u ka kunnafoni cari k'u ka u sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ. An b'a kuncɛ Nigeria ye minisiri kɔrɔ dɔ min ka ca ɲɛsilen don siyansi ni subahana mansiw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Uche Nnaji ye boloda kɔni kɛra ale kan Nnamdi Azikiwe Abuja pankurujigi kɛnɛsoba la a sigitɔ ka bɔ Enugu o min tun bɛ ka ɲini yuruguyurugu kɛlɛli cɛdenw fɛ k'a jalakilen don diplôme ni certificat dɔ bayɛlɛmali la k'a ye o sɛbɛnfura ninnu jira a ka minisiriya waati la san 2023 ka sɔrɔ a ta tɛ. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.